بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوة. الحمد لله. Silamɛw, an bi Ala tanu, danfɛn mamu Ala min ye. An bi Ala tanu, setigi mamu Ala min ye. Moriya galo ni Ala ko t'a la, waritigiya galo ni Ala ko t'a la, baanaya galo ni Ala ko t'a la, musotigiya galo ni Ala ko t'a la, jamatigiya galo, a bɛ fɛn o fɛn na, a bɛɛ kalo n'i ti Ala ko tiɲɛ kan. Sabu Ala ka kuranɛ haya dɔw bɛ kuranɛ na k'olu to yen, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ barisaku la k'olu to yen, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lahara kɛnɛ kan. Ala ko kul nafsin izakatul maut, toute âme goûtera la mort. Ni o ni dalen don, a bɛɛ bɛ saya nɛgɛ nɛgɛ. Moriya t'o la, i bɛ sa. Waritigiya t'o la, i bɛ sa. Setigiya t'o la, i bɛ sa. Baanaya t'o la, i bɛ sa. Jamatigiya t'o la, i bɛ sa. Saya yɛrɛ bɛ sa, a tɔ bɛ to Ala kelen ye. An bɛ Ala tanu. Masa min ni min y'a diya, a b'a kɛ, n'a ye min kɛ, o bannen ye. An bɛ Ala tanu. Dɛmɛɲɔgɔn tɛ Ala min n'a ka faamaya la. Masa min tɛgɛrɛ ma fɔ k'a yɛlɛ, masa min kudeta yɛrɛ tɛ se ka k'a la, o jɔrɔ t'a la. An bɛ Ala tanu. Ala wɛrɛ tɛ yen Ala min kɔ, an bɛ Ala tanu. A silamɛw, bi ni Ala sɔnna ka bɛn jumadon ma, an bi an ka juma misiri kɔnɔ yan kabila kutuba, yanni an ka ɲɛmaw an'an ka alimamiw yan'u ka don misiri kɔnɔ, nka an bɛ dakuruɲɛ fila fɔ aw ye. An bɛ deni yan inshallah, Barawuli mara kɔnɔna na, Tigangoni inshallah, Segu région kɔnɔna na. A silamɛw, misiri ye Ala ka so de ye, Ala ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de ye misiri ye nin dugukolo in sanfɛ. Misiri welela sisan, mɔgɔ si fa ma wele, mɔgɔ si ba ma wele, mɔgɔ teri ma wele, ne yɛrɛ ma wele, alimami yɛrɛ ma wele yɛrɛ. Allahu akbar, ko Ala ka bon. Mɔgɔ minnu dar'o la, olu nana wele jaabi. Muhammadu Rasulullah, minnu dara kira ka cidenya la, olu nana wele jaabi misiri kɔnɔ. O de ye aw silamɛw ye. O tuma, an y'a jigiya k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko mɔgɔ tɛ tanuya, an bɛ yɔrɔ min na ko maa ka cɛya so tɛ. Tigaŋɔnikaw, n'a y'a sɔrɔ ko nin so in ye a ka dugu bɛnkan dɔ de ye, ni ne bɛ sigi nin sigiyɔrɔ in na, a b'a ka dugu bɛnkan tɔnɔ fɔ n ye, n b'olu fɔ, n bɛ da o la. Mɛ bal nin ye Ala ka so de ye, maa ta ti fɔ Ala ta fɔ yɔrɔ. A ye kɛ n seere ye min Ala ta fɔ a ye miniti fila ni min mana nɔgɔya. Ayiwa, n bɛ da Ala ta la. Ayiwa, n ti foyi fɔ min tɛ Ala ta ye kuranɛ na walima kira ka kuma na sallallahu alaihi wa sallam. Sabu a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka so kɔnɔ. Parti mana n'an ye yan, an mana politiki la yan, an mana fɛɛrɛ la yan, an mana balo ɲini na yan, an mana tɔgɔ ɲini na yan, an mana jama ɲini na yan. Aw badenw don, a n'a denw n'a ka kalandenw ka bɔ Bamakɔ, Yirimajɔ, Kadɔbugu la, ka boli ka na bɔ aw fɛ yan. An nana bɔ an balimakɛ la an'an terikɛ la, n'o ye Jajɛba ye. Ayiwa, ka bɔ quartier dɔ in na yen. O tuma, o y'a kanu de k'a fɔ an ka na misiri la bi, an ka na dakuruɲɛ fila fɔ silamɛw ye, hali n'a kɛra sanga dɔɔni ye, lahara dɔ tɛ lulu. N'o tɛ, an ma sigi yan dɔnni bonya kama. Dɔnnibaaw bɛ yan minnu bɛ si k'an kala, nin y'olu place de ye, mɛ olu jɛnna o place kɔ ka dunankɛ ni garibukɛ ni bisimila. An ka foli b'a ye. An bɛ an ka alimamiw fo, k'an ka dɔnnibaaw fo, k'an ka dugutigiw fo, k'an ka misiri cɛkɔrɔbaw fo, minnu kɛn bɛ ka misiri in ɲɛnamaya, n'u ma sɔn fiyewu ka misiri in janfa. An ka foli b'u ye. N'an bɔra yen dun, a silamɛw, a k'a dɔn Ala y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ ni sayaw kɛra, ni dugukolo ko in banna, ni diɲɛ pangawoloki banna, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara jɔ kɛnɛ kan, Ala b'an ɲininka ɲininkaliw la minnu ka bon, ɲininkali min ni an bi intéressé an jɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen la. I ye min kɛ Ala la, i ye min kɛ mɔgɔw la, i ye min kɛ dabew na, i ye min kɛ i yɛrɛ ŋaniya na, walahi lahara don ko segin bɛna k'o kan. Badenw ni dɔ laban b'an ɲɛ Ala ye don min wele ko yawma tubla sarair, le jour où Dieu va dévoiler tous les secrets, Dieu va déchiffrer tous les secrets. Don min Ala bɛna gundow dankɛnɛmaya, dogolen min kɛra i kelen, maa wɛrɛ tɛ yen dɛ, maa ɲɛkun t'i la, Ala ko n bɛna a dankɛnɛmaya lahara don bɛɛ ɲɛna. Silamɛw, a kana to an ka misiri seli ka kɛ fu ye, a kana to an ka juma seli ka kɛ fu ye, a kana to an ka don o don Ala ko kuma ka kɛ fu ye, a kana to an ka diinɛ ko ka kɛ fu ye. A ye to an k'an jija an ka diinɛ kɛ sɛbɛ ye, a ye to an k'an jija tɔgɔ min bɛ wele an na n'o silamɛ ye, an k'a minɛ sɛbɛ la. N'o kɛra, an bɛ niyɔrɔ sɔrɔ an ka baaraw la. Kuranɛ ko cogo di? Ceux qui allègent la prière n'auront aucune part à l'au-delà. Ils seront parmi les perdants et ils demeureront dans l'enfer éternellement. Mɔgɔ minnu bɛ seli la, n'u ye seli dɔgɔya, ni seli ka dɔgɔ u bolo, k'u bɛ jahanama kɔnɔ n'u sara yɔrɔ o yɔrɔ. Seli fɛgɛyaba bɛ jahanama kɔnɔ a bɛɛ. Mais n'a fɔra sisan ko seli fɛgɛyaba, e miiri bɛ maa min ye, o tɛ. Kuranɛ ye maa min fɔ o la, mɔgɔ min bɛ seli la, a t'a ɲɛ dɔn, a t'a ɲɛɲini, a mago t'a la yɛrɛ, seli bɛ ɲini k'a fa, wa a mago t'a la, a ka sira t'a la, o tuma o tigi de ye seli dɔgɔyaba ye. N'i ye butigi feerelaw ye, n'i ye sɛnɛkɛlaw ye, ka sɛnɛkɛlaw ɲininka yala suman bɛ da dugu la, ayiwa tuma jumɛn de, sɛnɛkɛla bɛɛ y'o si dɔn. Ni suman dara, n'a falenna ka bin falen, fɛn min kan ka kɛ bin na, sɛnɛkɛla bɛɛ y'o ɲɛdɔn, sabu o y'an sɛbɛ ye. Butigitigiw ye te prix dɔn, ka sukaro prix dɔn, o y'u sɛbɛ ye. Lakɔlimɛtiriw ye kalan kɛcogoya dɔn, o y'u sɛbɛ ye. Nka a ka haramuya an bɛ misiri kɔnɔ yan, Ala ko ɲɛma dɔn, sabu an mago tɛ Ala ko la. N bi seli, mɔgɔw k'a fɔ a tɛ misiri bila, cɛkɔrɔba in ye maa ɲɛnama ye, ani n bɛ seli Ala jati kama, olu tɛ kelen ye. Ne bɛ seli de ka sidɔnba ɲini n yɛrɛ la, mɔgɔw ka danaya danga, ani n bɛ seli de n tigɛra diɲɛ na, n dara la, mɔgɔ wɛrɛ tɛ fɔlɔ, mɔgɔ ci de ka na seli kɛ sɛbɛ ye, olu tɛ kelen ye. Silamɛw, a kana to an ka so in tigi ka kɛ fu ye. A ye to an k'an jija, an bɛ min fɔ an da la diinɛ tɔgɔ la, an k'an seko kɛ. Jɔn da i se, Ala tɛ an ɲininka foyi la, an tɛ se min na, an seko. O tuma o seko ni min bɛ kɛ, n'an m'o kɛ ni tiɲɛ ye, k'o kɛ ni sɛbɛ ye, n'i y'a lajɛ, misiriw jɔra duguw la, misiriw jɔra kabilaw la, misiriw jɔra quartierw la, misiriw jɔra bugudaw la. Misiri dɔw jɛra, dugu de jɛra k'a jɔ ɲɔgɔn fɛ. Misiri jɔlen k'a ban, misiri selila tɔ nana kɛ jɔnni ye? Alimami. Misiri welela ani alimami yɛrɛ terikɛ. Dugu bɛɛ jɛra ka fɛn min jɔ, ko silamɛya so, ko Ala ka so, ko nin y'an ka so de ye, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan, ko Ala ka waati an k'olu matarafa. Tiɲɛ don, baara ye farida ye an kan, n'an bɛ baara la o tɛ baasi ye. Waati kelen kelenw na ka na lɛri dafa misiri kɔnɔ, dɛsɛ kɛra o la. Misiri tɔ kɛra janfa ye, an y'a jɔ k'a ban, k'an ka alimami janfa, k'o bila an kɔfɛ yan, ka misiri wele janfa, k'o to wele la yan, maa tɛ na, an tulo b'a la, an mago t'a la, an ka sira t'a la, nin bɛɛ la k'anw de ye silamɛw ye. O tuma an ka silamɛya bɛ kɛ jumɛn ye? Nɛnkun garisigɛ don wa? Silamɛw, a ye to an ka misiri ɲɛnamaya. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na, dugu o dugu ye misiri jɔ, ni gɔngɔn dara misiri dabaw n'a fɛnw na, Ala ka daga b'a dugu kan, Ala ka ta tiɲɛ b'a dugu kan. Sabu n ko misiri jɔra, maa ka so tɛ, Ala ka so don. Fɛn min y'a to misiri jɔra, silamɛya ka di a la, n'an seginna o ma, an bɛna diinɛ faamu. E b'i ka so, nin tɛ sɔn ka taa ne fɛ yen yɛrɛ bonya kama, ne yɛrɛ tɛ sɔn ka taa nin fɛ yen yɛrɛ bonya kama, nin fana tɛ taa nin fɛ yen yɛrɛ bonya kama. Ala ko kira ma, Mahamadu, bɛɛ t'u ka so. E ka yɔrɔ dɔ jɔ dɛ, Bakari ta tɛ, Umaru ta tɛ, Aliyu ta tɛ, Seyidu ta tɛ, Jakarija ta tɛ, Amadu ta tɛ, dugutigi ta tɛ, alimami ta tɛ, président ta tɛ. E ka yɔrɔ dɔ jɔ, i k'o wele ko alimasijid, la mosquée, i k'o wele ko Ala ka so. Ko ni nin bɛ Ala fɛ a bɛ na, ni nin bɛ Ala fɛ a bɛ na, ni nin bɛ Ala fɛ a bɛ na, ni nin bɛ Ala fɛ a bɛ na. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, ko hinɛ bɛ makari yan, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, an bɛ yafa ɲɔgɔn ma yan, an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan, an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na yan. N'o kɛra, n'an bɔra yan, an b'an yɛrɛ dɔgɔya ɲɔgɔn ye hali ɲɔgɔn ka so. Mais n'an nana o misiri kɔnɔ, an si tɛ si fɛ, balimaya farala, si tɛ si fɛ, teriya dabilala, si tɛ si fɛ, janfa, jɛnɛya bɛ ɲini k'an fa o misiri kɔnɔ. E ni dɔ b'i se gɛrɛ ɲɔgɔn na, o tigi b'i muso ka jɛnɛya la. E ni dɔ b'i se gɛrɛ ɲɔgɔn na, o tigi de y'i ka foro donbaa ye. E ni dɔ b'i se gɛrɛ ɲɔgɔn na, o tigi de y'i den ta cɛman ye ka fa don a la. Anw ka o misiri seli bɛ mun ɲɛ an ɲɛ de? Ni karamɔgɔw dɛsɛra k'o fɔ, walayi bi a ye garibukɛnin dɔ sɔrɔ, walayi o bɛ Ala ka diinɛ tiɲɛ fɔ, a sɛmɛnen ko Ala la, a jigi dalen ko Ala yɛrɛ kan. Tuma min n'an bɛna aw fɛ, a ye yafa ɲini musow fɛ ka saraka bɔ ɲɔgɔn wariw sara, nk'an bɛna Ala ta fɔ. Walayi n'an seginna o don, n'an ma segin n'an tora yan, an nan'o kan. Sabu anw ma don Ala ko la fiyewu ko mɔgɔw b'a la, hali ni bɛɛ bɔra a la, anw bɛ to a la, sabu anw ma don ko mɔgɔw b'a la. An y'a ye Ala ko ye hakika ye, k'a ye diinɛ ye tiɲɛ ye, k'a ye ni silamɛya tɛ fɛn bɛɛ nkalon ye, ka sɔrɔ k'an yɛrɛ ni d'a ma ka wulikajɔ kɛ k'a ɲɛfɔ diɲɛ kɔnɔ. Fo an ka wulikajɔ sera aw fɛ yan bi. Silamɛ an b'a ɲini a fɛ, a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka makari ɲɔgɔn na. Ala ko wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hey, a ye ɲɔgɔn minɛ, hey, a ye ɲɔgɔn minɛ, hey, a kana fara fara. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a farala kojugu don dɛ, a ye ɲɔgɔn minɛ. Mɛ e k'a lajɛ bani, an ka bi diinɛ ko fila bani, ni min kɛra taabolo min ye, o b'o de défend ka mɔgɔ tɔ bɛɛ kɛ jahanamɛden ye. Ni min sigira, o b'a ka taasiranin défend ka mɔgɔ tɔ bɛɛ dɔgɔya, k'an faw dɔgɔya, k'an baw dɔgɔya. A ka haramu ye, e ta tɛ diinɛ ko yɛrɛ ye. Mɛ kuranɛ kɛlɛ, kira kɛlɛ, lahara kɛlɛ, alikaba den kɛlɛ, a bɛ Maka ka tila ka karamɔgɔ fila ka dɛsɛ ka ɲɔgɔn faamu diinɛ na ka bɔ o yɔrɔ la, u ti tiɲɛ kan, bɛɛ y'o dɔn. Kunfin tigɛra an na sa o. Ne bɛ sigi yan ko Ala ko ne bɛ taa. Dɔ bɛ na sini b'a fɔ ne ta bɛɛ nkalon ye ko Ala ko o bɛ taa. Dɔ bɛ na kun k'an bɛɛ ye jahanamɛden ye k'ale ta ye tiɲɛ ye ko Ala ko. O tuma Ala tɛ kelen fɔ dɛ. Kunfin n'o kɛra aw bɛ mun kɛ? Ko dɔnnibaaw yɛrɛ bɛ ka ɲagami, aw bɛ mun kɛ? Mɛ pour que k'i lafiya, ne ta to yen, nin ta to yen, olu ta to yen. An ka aya kelen da kuranɛ na, o aya kelen bi mumuni ni Ala danayabaa ni hakilitigiw da kira la ani silamɛya la. O y'a ye jumɛn ye? Ala ko Muhamadu cili ye danfɛnw ka hɛrɛ. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhamadu m'i ci foyi kama danfɛnw ka hɛrɛ kɔ. Karamɔgɔ min mana sigi yan n'a ma hɛrɛ fɔ a ye ko kafiri don, Ala ko ten. N'a ma hɛrɛ fɔ a ye ko kafiri don, Ala ko ten. Hɛrɛ ye jumɛn ye? A kana ɲɔgɔn tɔɲɔ, o de ye hɛrɛ ye a kan. Ne ye setigi ye, nin ye fantan ye, ni karamɔgɔkɛ ko an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ, ni ne ye nin to yen, o ye hɛrɛ ye nin kan. A kana ɲɔgɔn janfa, o de ye hɛrɛ ye. Faama kana se boli fantan kan, o de ye hɛrɛ ye fantan ma. Waritigiw a ye hinɛ fantan na, o ye hɛrɛ ye waritigi ma. Ayiwa musow a ye cɛw bonya, o ye hɛrɛ ye cɛw ma. Cɛw a y'a tile muso ni ɲɔgɔn cɛ, o ye hɛrɛ ye musow ma. Denw a ye kɛ dugaden ye, o ye hɛrɛ ye bangebaaw ma. N k'o de ye silamɛya yɛrɛ ye, o kira ci kun, o ye misiri jɔ kun de ye. Mɛ ni ɲinɛ kɛra o kɔ, k'a to kɛ yɛrɛ fɔ fu la, k'a to kɛ taabolo defana nkalon kan, k'a to kɛ yɛrɛ yira ani balocogo ɲini na ani saraka deli ni saraka minɛ na. Walayi a ye garibukɛnin dɔ sɔrɔ a mago t'a ka saraka la. Layidu min b'an cɛ, o ye silamɛya min y'o dɔn k'o fɔ a ye 100%. Ala ko kira ma Muhamadu, tu n'es qu'un messager, i ti dɔwɛrɛ ye cidenw kɔ ko in na. Muhamadu dan ye ci laseli ye. O tuma kira ti dɔwɛrɛ ye ci la ciden kɔ fɛn min na o. O tuma jɔnni bɛ kɛ i ɲɛkun wɛrɛ ye o ko la bilen? Muhamadu min ka bɔ nin bɛɛ ye, o ma kɛ foyi ye ko min na ciden kɔ. Anw bɛ kɛ mun ye o ko la bilen ciden jalanin kɔ? N badenw, a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Misiri la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, alimami b'a fɔ k'an k'an se gɛrɛ ɲɔgɔn na kun min b'a la, ko yan y'Ala ka so de ye, nin bɛ bazɛnba la, nin ta ye pɔpilini ye, nin ta ye fini nɔgɔlenw ye, ko an k'an se gɛrɛ bazɛntigi ta kan, ko yan y'Ala ka so ye, ko maa ta tɛ. K'a yira ko an bɛɛ ka kan dusukun kelen, miiriya kelen, seliyɔrɔ kelen, alikaba kelen, kira kelen, alimami kelen, wa lahara kelen, alijinɛ kelen, an b'o de ɲini fana. K'o ye silamɛw ka kafoɲɔgɔnya kun ye. Silamɛ an b'a ɲini a fɛ Ala jate kama, nin garibukani in ti yan ka ye, nka a k'a dɔn maliden don. O tuma ni aw bɛnna yan, o ye hɛrɛ dɔ ye an ka jamana fa dɔ dilanlen ye o ye. N'aw y'a fara ɲɔgɔn ma, o ye hɛrɛ dɔ ye an ka sigida la. N'aw y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, musow ka cɛw bonya, cɛw k'u janto musow la ka tile, denw ka kɛ dugaden ye. N'o kɛra bɛɛ, an ka ɲini fɛn min o bɛ sɔrɔ. Karamɔgɔw ka tiɲɛ fɔ a ye hakika la, u kana na u balocogo fɔ an ye, an mago t'u balocogo la, an mago bɛ Ala ka diinɛ de la, an mago t'u ka diinɛ taabolo la, an mago bɛ silamɛya de la. Kira Muhamadu tun bɛ min kan, kuranɛ ye min fɔ, an mago b'o de la. Mɛ kuranɛ ye min fɔ, tununaba de bɛ ka taa de tɔgɔ ɲini ni bonya ɲini ni yɛrɛ yira kama. A haramu Ala ko tɛ. N'o tɛ ni Ala ko don, an tɛ se ka kɛlɛ sa. Ni Ala ko don, an tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ni Ala ko don, an tɛ se ka bila ɲɔgɔn na. Ni Ala ko don, an tɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ yɛrɛ walahi. O tuma a ye to an ka bɛn, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka makari ɲɔgɔn na. N'o kɛra, an ka ɲini fɛn min ye diɲɛ na, o bɛ ɲɛ sɔrɔ. N'o kɛra, an bɛ min ɲini lahara, o bɛ ɲɛ sɔrɔ. N'an ma yafa ɲɔgɔn ma, Ala tɛ yafa an si ma. Bɛɛ sigilen filɛ ni kɔlɔsi ye ko asagifurula, Ala ka yafa ma. Ka b'o yɔrɔ, i y'a dɔn i ye ko dɔ kɛ Ala la. Bon an bɛ sigi mɛ k'Ala wele, Ala yafa ma. E ko i ti yafa i balimakɛ ma, e ko i ti yafa i sigiɲɔgɔn ma, e ko i ti yafa i cɛ ma, E ko i ti yafa i muso ma. Ala ko n'an ma yafa ɲɔgɔn ma, n ti yafa si ma. Ala ka hinɛ gulola de an yɛrɛw la. N'an hinɛna ka yafa ɲɔgɔn ma, Ala bɛ hinɛ an na ka hɛrɛ k'an ye. Ala mago tɛ hinɛ la, a b'a suuru an kan, bolo t'a kunbɛ yɛrɛ. Nka n'an banna Ala ta la, o ɲani n'o tɔɔrɔ n'o halaki, o ka bon. O ɲani n'o tɔɔrɔ n'o halaki, o ti ban. N badenw, a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ, waati kuntala ka dɔgɔ. A ye to an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Diɲɛ ye sanga kunkurunin ye. An kun tɛ yan, an kun tɛ ta, an kɛra ta, an nana yan, wa an bɛ tila ka bɔ ta ko dugu dɔ bɛ yan kɔfɛ. Ala ka aya dɔw bɛ yen k'olu to yen, dugu dɔ bɛ yen n'o ye lahara ye. O tuma waatinin min b'an bolo, a waatinin ka dɔgɔ bi jumadon in na, sabu alimami ka nakuma sera ka ban. An b'a ɲini silamɛw fɛ, an ka ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma, ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ni Ala sɔnna, an bɛ dugawu kɛ a ye, ka dugawu ɲini aw fɛ. Sijan ni kɛnɛya, labanko ɲuman ni lafiya, Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. Misiri, Ala k'a kɔrɔta. Misiri, Ala k'a yanga. Dugu in, Ala k'a jidi. Dugu in, Ala k'u bɛn. Yala bi an ka Mali jamana, Ala k'a basigi, Ala k'a basigi. Tilema ni samiya, Ala k'a diya an na, Ala ka diɲɛ nɔgɔya an bolo ni kira hɔrɔma ye. Ɲuman bɛɛ yɛrɛ kama, aw yɛrɛ silamɛ jamakulu kama, sallallahu alaihi wasallam. Aw balimakɛ don, a n'a denkɛ n'a ka garibukɛni Ali Sangare ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la. Hada, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.